Moko ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan an bi bele jele fo ko waliman do Sedu ni nin tana en goshira kaban abi jamana kunafoni de mana i ka do kunafoni ma ke sana amma ke dugula i ka do sebe kalo na wo be ka da kenaka Joni Sedu ka do ba sebe to kana aforo ko nga yele ma bamangana bara o bara Joni Sedu ka do ni ma nye sorala kana siga i ba soro karamogo bila iya ye dola karamogo na fo ko waliman Magma Gabriel Bamari de Si Suleiman Si Andrazak Menta Katase Madu Dumiyama Arajo Kledu Koroko Baminu be Arajo Malila no yo komisiyo kufu ni walimando Jodi Sedu Karo luba kilingile ni vo omba kilingile ni durushi omba kilingile ni durushi Jodi Sedu Karo omba kilingile ni vo on donyon on dogonu vona ba kilingile ni toma on nofe Njiga Bagarun o joni ani Madu Maigaun Ota aw dogonu yawa Manu maga yi dogoni ya ay ngo aw dogonu e ma fo aw dogonu wa me ko lu de cité o Njiga Bagari Madu Maiga Seydou Mar Traoré Boadjabate Kamale Ibe Ibrahim Traoré Radio Benga Ibe olu deba aw ne ba kelgelen domo aw no fe alaka nga ne fene dogonu be de o joni Boadjabate Amadou El Konare Boakare fi olu fene bi doni ndamo no fede alaka ka annafa lañi amina Joni Sedu ka do on yaake on baraka ke kejugo mina aya keti na ya ko kejugo la atakungo soro kasola tati bo ala de nego krafi o ma kuma de dota kasola wa kuma bi dota kasola kuma dola de kame jona mardumia na on ya on ba kan ake kejugo mina aketi karne i panguna kari mama ipe i karamo kuna akasola ta mai de aya ngo fi ga ni mamu na nego krafi Kaka fere Dabatungora Nam Feminye dongili dala no ye Madame Kone Sanata Jaraye Sanata Jara ninye aleka noblaye kabo chorbugo kaw fe Feminye an ka beledu kaw ninye an ga sorofe Kone dongari chakoroba de ya fanyana no professeur Bakar Kamiaye nin dongili ndara segu daka gunga abida domina adara kele blene kele bane kofe chaman dale mbe shishila munu ndura minye sesoro ale de ye dongari ale de kɛra sababu ye ni dongari dara tabarikala donama kama maa minnu bɛ n'o ye jeliw ye n'o ye kodɔnnaw ye kɛlɛ se sɔrɔlen dongari dara min ye se sɔrɔ o de kun ka sɔrɔ ka dugu sokɔnɔ mina a n'a kɛnɛma mina k'a bɛɛ da kun ka taa n'a ye tabarikala Bakari Kamiya de y'a fɔ n ye ala ka hinɛ professeur Bakari Kamiya historien tiɲɛ don ala ka hinɛ ami Jean Sedu ne bɛ n kele ku Ikeleku mbi boni sɛbɛn sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa de ye Daba Kɔnte ye Demba Kɔnte ko a ko i k'a dɔn fanga dɛmɛ bolo ani fanga sinsin bolo i k'a dɔn bɛn kɛra maa minnu ni maa minnu dara min bɛ se ka to fanga tɛnkuni i k'a dɔn a bɛ ɲɛnabɔ joona jɛrɛjɛkulu k'o de ma ko COS kɔsu Jean Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɛdɔnna min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre Mokhtar Wane a y'a bolonɔbila sɛbɛn kɛ min ye dɛmɛ ani dɛmɛ o bɛna bɔ ayiwa kɔsi mɔɔw de yɔrɔ la jamana yɛrɛ ni ka a dɛngɛniya dɛngɛniya min tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ bɛnkanw sɛbɛnfura lajɛw i k'a dɔn jamana taabolo kuraw ani hakilina minnu ka ɲi jamana ma kɔsi mɔɔw u bɛna o baara de kɛ maa 50 Jean Sedu k'a dɔn bɛn de kɛr'o kan sɛbɛnnikɛla ko maa 20 i b'a ye k'a fɔ parti politique olu b'o o jɔyɔrɔ fa ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ parti politique kofɔ i k'a dɔn u b'o kofɔ min ye 24 o tilalen bɛ syndicat jɛrɛjɛkulu laadatigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw journaliste Sedu i k'a dɔn ka taa se ayiwa société civile ma a ko min ye muso tan ye i k'a dɔn o bɛrɛ journaliste Sedu i k'a dɔn ayiwa maa 6 olu bɛɛ lajɛlen mun ma ayiwa signataire n'o ye kɔrɔnfɛmɔgɔw ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko in tilala nin tilacogo in de la waasa jamana yɛrɛ a danganiya camancɛ fanga a ka se ka kɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛn ye premier ministre bɛ mun nɔfɛ Jean Sedu fɛn o fɛn n'o kan ka fɔ walima n'o kan ka kɛ jamana kɔnɔ walima ni taaba ɲuman don olu b'u hakilina jagabɔ a kan min ni min ka ɲi jamana
jamana ma ani min bɛ se ka kɛ a damata maana ye u b'u u hakilina jagabɔ ka k'o fɔ Jean Seydou k'a dɔn a ka ca Ala fɛ nin maa 50 u ka hakilina bɛ sɔn ka kɛ sabatilenba ye ko ɲumanba o tɛmɛnen kɔfɛ jɛrɛjɛ kɛnɛ min sigira Lawali la n'u k'a ma dialogue national inclusif deli o sɛbɛn kuwalenw bɛ ta k'u lajɛ Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ɲumanba de ye u bɛna premier ministre dɛmɛ u bɛ jamana yɛrɛ dɛmɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen Ousmane Daw i k'a dɔn ayiwa o ye maison de la presse n'o ye kunnafonidilaw ka so i k'a dɔn ale b'o jɔyɔrɔ fa Adam Diko i k'a dɔn association des jeunes pour la citoyenneté active AJICAD o don min ɲɛ Madame Dambele Wulematu so coordination des associations ONG n'o bɛ muso ka jɛrɛjɛkulu ko fɔ i yɛrɛ muso don jɔnni ne muso naam Moumouni Dambele muso tɛ a Moumouni jumɛn l'ancien DG des douanes mais mon type oui mon type c'est ta femme mais bien sûr Moumouni c'est mon type ah voilà engagé do oh de do mais alors vous voulez et maréchal et depuis quand Allah mais Moumouni c'est mon pote bon vous voulez rêver muso ngana do a hakili chanale do a cɛsirilen do an ka deuxième do ka fɔ président tɛ deuxième de do ayiwa baze i tora la o ayiwa bisimila Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o y'i bɔ a la min ye ayiwa musow ka jɛrɛjɛkulu n'o ye kafo ye an y'o ko fɔ Arasa Igi Musa ani Atayubu Aga Betayi Jean Seydou k'a dɔn ninnu ye coordination des mouvements de Lazawad olu ka cidenw don Jean Seydou k'a dɔn n'o fana y'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ awa parti politique wele bilalen bɛ cɛman Hubert Kulubali ARP sɛbɛn tɔgɔ la sa Zumana Nji Doumbia RPM o don ayiwa jɔnni wɛrɛ bɛ yen toi fɔ sa Moulou Ben tɔgɔ fɔ sa c'est ton petit frère Ben Kantara Mamoudou Ben Kantara ministre éphémère an kɔrɔkɛ don c'est mon camarade de lutte. Ah bon? C'est un enseignant. Ah bon? Et Mohamed Ben Kantara est Clefla. Parti créé là. Aïe parti créé. Ah créé. Ma tu de quoi qui bogoy. PMDS. PMDS Fokuluba. Ala ka konye. Fokuluba. Jean Seydou. Ne. Sebenekala ko akika do kosu. I ka don u ka ni wuli ka jɔ ni cɛsiri. Ma caman dɔ a bɛɛ i ka dɔn bolo nɔ bila sɛbɛn kɔni kɛra faamaw fɛ. K'a fɔ u sigira. I y'a fɔ cogo min o don décret. Jean Seydou nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura. Daba tungana ni ko nalama ma ko kɛlɛ ye sini ye a bolo kurulen bi si sigatɔ tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le repère fasiriba n'o ye Idrissa Maïga ye nin y'a ka sɛbɛn ye Idrissa ko a ko kalafili kɛli min ni a fɔra a kan ka kɛ jɛlenya ani fɛn min ye basigi de kɔnɔ o tuma mun ni mun de kan ka kɛ minisiri fɛ lieutenant colonel Ablaye Maïga min bɛ kalafili ko ani marabolo kow kunna o danjilen bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi san 2013 kalafili fɛn kɛra an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsuru ye kalafili ye a bɛɛ lajɛlen kɛra basigi kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ samasamalimisɛnninw kɛra jamana ma lombolanba jamana ma ci a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye wulikajɔ caman bɛ yen minnu n'olu kan ka kɛ min bɛ se k'a to kalafili nataw olu bɛ se ka kɛ basigi la an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na nka maa b'i yɛrɛ ɲininka dati minnu fɔlen bɛ minisiri fɛ ani gouvernement ɲɛmaa fɛ yala ni dati ninnu na se ka kɛ wa wari bɛ yen wa minɛnw bɛ yen wa kana na sabati Mali fanda naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa o ɲininkali bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw yɛrɛ ko dati min fɔlen bɛ gouvernement fɛ ni minisiri y'a lase n'o ye kalafiliko minisiri ye kunkolo gɛlɛya de kɛlen bɛ k'u bila o la koyi n'o tɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen b'a kan k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi kalafili kɛli dati fɔlen ninnu na a bi gɛlɛya nka n sɛbɛ bɛ n ka foroko ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn a ko minisiri min n'a bilalen bɛ kalafili koɲɛw kunna lieutenant colonel Ablaye Maïga maa do maa min n'a garisɛgɛ ka bon kosɛbɛ sabula a nafara dama ka se sisan ma maa o maa bɛ n'o kun salen bɛ cercles kɔnɔ wala sous-préfecture kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen de falen ka na ni maa kolomaw ye minnu bɛ n'olu galabu ka teli n'u bɛ se ka wulikajɔ kɛ teliya la baara bɛɛ lajɛlen ka ɲa
sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye parti politique caman ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ date min fɔra Bili Haki nin ɲɛna sabula a bɛ kɛ sababu ye waati kundala min fɔra transition na tile kelen kana fara o kan Bandaw yɛrɛ n'o ye cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ye ale y'o kuma sandalama wa a y'a fɔ premier ministre ani gouvernement maa bɛɛ ɲɛna ni maa o maa y'i kun sa cɛmancɛla fanga ye kalo 18 don ne tɛ fɛn fara a kan o tuma a y'aw teliya baara min kan ka kɛ o ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma min fɔra a mɛnna nka maa caman bɛ fɛn min ye dati fɔlen ni o tɛ taa olu jimisira la i n'a fɔ M5 a n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen minnu kɔni fɛ wulikajɔ caman kan ka kɛ min bɛ se k'a to kɛlɛ yɛrɛ kɛra kun min kama n'o kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bi o kun bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ o tuma maa minnu bɛ n'olu kan ka kalafili jateminɛ u k'o de ma organe unique o ka sigi faranjɛla fanga ale de kan ka jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to kalafili ka kɛ basigi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ marifa bɛ minnu fana bolo kɔrɔyanfan fɛ marifa ma bila sabula n'i y'an ka jamana kɔrɔyanfanfɛla lajɛ a ti si candidat la k'i bɛ taa campagne kɛ wocɛ bɛ wocɛla n'i donna ye i ta fila ni cɛtigɛ waati laban in na minisiri yɛrɛ ye lettre sɛbɛn k'a ci parti politique ɲɛmaa ma n'a bɛ taa jamana kɔnɔna na hali Segu n'a bɛ taa ci la k'a bɛ taa politique lajɛ la a y'an ladɔnniya an ka finitigiw daw kan sabula jamana ka kala sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kalafili min bɛ taa k'an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ siga t'a la o bɛ taa kɛ jaabi labɛnnen de ye min bɛ bila marifatigiw ka tuɲɔ kɔnɔ a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ minnu kɔni kan ka kɛ sɛbɛnko la kalafiliminɛnko la o baaraw daminɛna sabula fɛn min ye aravɛki ye a de sansima n'o b'a to bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ka y'a la minnu bɛ yen ni ɲinɛnkɛrɛw kɔ minnu bɛ yen n'olu si sera vote ye k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn na k'a kɛ ko kelen ye o baara daminɛna minisiri fɛ jɛkulu min bɛ n'o ye délégation générale aux élections DG CENI nin bɛɛ lajɛlen ye baara ni wulikajɔ daminɛ minnu fana bɛ yen n'olu bɛna ka na tɔgɔsɛbɛnnaw n'o ye aravɛki tɔgɔsɛbɛnnaw ye ni k'o wulikajɔ kɛ olu fana ka formation a n'o baara daminɛna dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila olu bɛna cɛri jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se k'a to baara ka lakile kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le repère kɔnɔ a ka bi bɔli la yɔrɔ ne bɛ bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko lumière yele o don jɔnni sodu i k'a dɔn sɛbɛnni kɛbaa taalen ɲɛfɛ n'a salo k'a da i tɛgɛ awɔ i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ani jateminɛ politiki bunako kan jɔnni sodu i k'a dɔn a kɛra bɔnɛba de la maa min kɔni sara politiki sira kan jɔnni sodu i k'a dɔn i bɔra na fufalaki gansan sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin kunnafoni in kɔni a bɔra Amnesty International sabula min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen jɔnni sodu i k'a dɔn a wulikajɔ ni janfa caman kɛra i k'a dɔn a wa ɲɔgɔn sama ani ɲɔgɔn furuki o cayara kosɛbɛ jɔnni sodu n'i y'a ta k'a lajɛ marifatigi sɛbɛ dɔmanko maa 18 kɔni o tora IBK ka janjo la Sikaso Bamakɔ ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko in fanga bonyana nin duguw de la kosɛbɛ jɔnni sodu i k'a dɔn a dunnama in kama maa minnu kun bɛ kɛlɛ in jo la n'olu de ye taama in labɛn ka wulikajɔ boloda jɔnni sodu i k'a dɔn u sago sɔrɔlen ayiwa min kɔni ka IBK to fanga na u ye min ɲini k'a fɔ ayiwa ni nin kɛra nka maa minnu ni bɔnɛna jɔnni sodu i k'a dɔn a dunnama in kama u y'a kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tuma min ni sago sɔrɔla i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita o ye fanga buru jɔnni sodu i k'a dɔn jɔyɔrɔ sɔrɔla sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ɲinɛ kɛra maa 18 min sara a ko la Sikaso ni Bamakɔ ni Kayi falaki Allah jɔnni sodu k'i k'a dɔn maa si t'u tɔgɔ fɔ bilen maa si t'u ɲininkali kɛ bilen i k'a dɔn kun kɛn bɛ jagofɛn ye jɔnni sodu i k'a dɔn bɛɛ ɲinɛna ayiwa maa 18 min tora a la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa ala ni ba ɲumankɛw n'o ye Amnesty International o de kɔni ye kulekan bɔ kɔsɛn in na ni k'a jira k'a fɔ ayiwa maa ɲanginenw maa minnu sara ani maa minnu sɛbɛkɔrɔ joginna jɔnni sodu i k'a dɔn ayiwa hinɛ ma k'u la bilen segin ma kɛ n'u k'u ma gɛn bilen u y'a jira k'a fɔ nin ye kawale min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ o kuma olu bɛna wele da kɛ ni ka ɲɛsin transition ma camancɛ fanga olu bɛ se ka kɛwale min kɛ n'o ye dɛmɛ ye min bɛ se k'a to hinɛ bɛ kɛ ninnu na cogo min na o ka kɛ n'o tɛ i k'a dɔn ayiwa o bila la i k'a dɔn maa fa gɛnɛ ka gansan jɔnni sodu i k'a dɔn maa minnu bila kɛnɛ kan fufalaki u sujugu taara lahara maa si hakili t'u la bilen imamu ɲinɛnu ko wa ayiwa comité stratégique ti u ka kuma fɔ bilen wa comité stratégique numéro 10 dun numéro 10 ye jɔnni ye Isa Kawjim olu bɛ ko wɛrɛ la min tɛ ninnu ka ko ye o u bɛ ko wɛrɛ la sa o la hawla a b'a jamana in bɛɛ filɛ koyi
i y'a mɛn ninnu da n'a hakili b'a la san 1991 démocratie nani Jean Sédou k'a dɔn a wa carré de martyr san 1 san 2 i k'a dɔn n'a kun fɔra anniversaire sera non i b'a fɔ ko diɲɛ bɛ wuli nka bi marche ti taw lajɛ 26 mars jɔnni t'u lajɛ bilen marche u sujugu taara u ma rétabli droit ma d'u ma foyi ma d'u kɔmɔgɔw ma ils n'ont absolument rien eu minnu jɔgina olu kɔni kɛra lujuratɔw ye gansan Allah kibaru ni mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ lumière kɔnɔ yele daba tumana ne bi n tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info 7 ani y'a mɛn ko karisa hakili la tigɛlen bɛ i b'a fɔ ngɔmi yirana mɔden o kɔrɔ de ye k'a fɔ a tigɛ o tigɛ a bɛ taa nin yɔrɔ sɔrɔ jakuma juru la a ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ni ala ma jankɛ Bubu a bɛna Belesi nin yɔrɔ sira cɛ sabula fɛn min ye URD ye a nanama sumalen a bɛna bi Bubu tigɛ i b'a fɔ mangoro mɔ ka mun bi a tigɛ URD kɛ Bubu kun bolila a yera a to an ka domaine sa boli ye kojugu ye wa bɛ kiri ma tigɛ a ma fɔ ko il est libre wa a ma bila wa kiri bɔra a nɔfɛ a bolila a yera o a ma ye o a lajɛyara o a yɛrɛ de bɔra dibi la wa a taara sama ka bɔ o to yen sa o to yen o tɛmɛna Bubu kɔni a jabajɛra k'a fɔ foyi t'a nɔfɛ il est propre Sédou Bolt Bubu Bolt boli ye kojugu ye wa Sunjata ma boli ka taa Mɛma wa o kɛra o y'a bali ka kɛlɛ setigiya sɔrɔ wa a taara Mɛma ka tɛ renforcer a ma boli wa ka na nka aw ta in Bubu taari renforcer ka na a bɛna URD minɛ aw ta in kɔni kun ye dayi ci da kelen de ne yɛrɛ taara renforcer nɛgɛla ka na n bɛna députéya minɛ Assemblée nationale fulakɛ ka bugu la k'i yɛrɛ kɛ fatɔ ye réseaux sociaux ma ɲi koyi ko Jɛnu ne dalen bɛ Musabugu ne ɲɛ b'a la o kɛlen bɛ ka bolikɛlaba ye ne ko kunkolo ta ka bila ne kunkolo la ko Usain Bolt ne yɛlɛla musow bɛ ne ɲininka ko ne bɛ yɛlɛ mun na ko ayi a ɲɛ tɛ se ka fɔ aw ye o dɔw ko ne bolila ko fɔ Sénégal o fɔra o y'a sɔrɔ ne bɛ Musabugu naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye URD ala y'a wasa don a tigi la n'o ye Sumayila Sise ye fɛn min ye décembre kalo tile 25 san 2020 Ɲafungeskaw ka dankɔrɔba Nganaba in dari nɔngɔma sɛbɛnnikɛla ko URD ka b'o yɔrɔ la a kɛra fala ye a kɛra yatimɛ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ parti ye misi ni kɔnɔgan bɛɛ lajɛlen de daminɛ sabula jamanadenw tun b'a fɛ Zeniza an ka jamana kuntigiya di Sumayila Sise ma k'a fɛnɛ lajɛ nka ni ala ye min kɛ o de ka ɲi tɛmɛnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Sumayila Sise min kun ye chef de file de l'opposition ye a ka parti an bɛ don min na ko bi a bɛ ala de bolo a bɛ dabolo min kan dabolo in kɔni man ɲi a bɛ jamanadenw jigi tigɛ fo ka taa fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla n'o ye Yusufu Sisogo ye a ko a ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ premier ministre kɔrɔ n'o ye IBK ka premier ministre kɔrɔ ye Bubu Sise k'a kɛlen bɛ ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka yɔrɔ min magwɛ o de ye URD parti ye wa a bɛ min nɔfɛ ale b'a fɛ ka kɛ URD ka candidat ye san 2022 président Kalafili nata la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Sumayila Sise ye ala ma hinɛna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale ye wulikajɔ ni kɛlɛ min kɛ URD tɔgɔ la san caman fo kana se bi ma jɔnni tun bɛ se ka da la k'a fɔ Sumayila Sise fatulen kɔ hal'a ma san kelen sɔrɔ URD a bɛna sarakati fɛn min ye Sumayila Sise salen kɔfɛ a bɛna sarakati Bubu Sise ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ URD an bɛ don min na ko bi yala parti yɛrɛ a kunfilenna ni a jamanadenw ka bonya kama a kan ka tugu IBK ka nin premier ministre kɔrɔ in kɔ wa o ɲininkali tun bɛ sabula Sumayila Sise a balolen ɲɛna a ka parti ye san 7 kɛ a bɛ ka ŋwara fili a bɛ ka IBK ani Bubu Sise kelen in de kɛlɛ hali n'a y'a sɔrɔ u jamu ye kelen ye u taa cogow n'u jogow tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko Sumayila Sise salen kɔfɛ a tiɲɛ tabaw yala u hakili kan ka jigin a la tile kelen k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ maa dɔ min kɔni n'a kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga yɛrɛ ka ba tigɛ kɔnɔ k'a fɔ URD bɛn'o ta ni k'u ka candidat ye wa sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni ye lagɔsiba de ye ka ɲɛsin Sumayila Sise su ma na mu gɛlɛya ji yɛrɛ la kulu la o n kamana de guana o sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye min ni min da Sumayila kan ala k'a hinɛ Jɔnni Sédou k'a dɔn URD ka tila k'i bolo maana bɔ Bubu nɔfɛ walima non ji yɛrɛ la kulu la o
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bubu Sise ye waati min a bɛ premier ministeriya la Soumaïla Cisse ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ye kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ don kelen da kelen si parti ma jɛgɛ a bolo sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye parti yɛrɛ ye k'a kɔli fɛn caman na a ko Bubu Sise de kɛra a sababu ye fɛn min ye k'a to premier ministeriya la lagosi min ye parti sɔrɔ gɛlɛya min ye parti sɔrɔ hali waati min na Soumaïla Cisse ni lajaba y'a sɔrɔ waati min ni Bamaju y'a minɛ k'i se kolo k'ala ka i bɛ k'a la décourager Soumaïla Cisse a yeli ko la wari min kun kan ka sara Bamaju ye joona joona walasa Soumaïla Cisse ka bila ka gɛlɛya don a la Bubu Sise de kɛra a kɛba ye Bubu y'an fa han anw kɔni ye nin dagamana girin k'a nɔfɛ k'a dɛmɛ fukɔrɔden la e yɛrɛ b'a taara cɛsiri kɛ i ko jamana ko don min i b'a fɔ ne Seydou wallahi an ka Bubu to yen a ka baara kɛ jamana ko don Mali sera yɔrɔ dɔ la an ka dɛmɛ kɛ walasa jamana ka bɔ nɔgɔ la i y'a fɔ n ye j'ai été déçu hein i y'a fɔ n ye ayiwa wa jaa cɛ in di maa ye ne y'a bɛɛ ye o n farifara han sɛbɛnnikɛla ko a ko Bubu Sise an bɛ don min na ko bi maa jɛli la k'i bolo maana bɔ Bubu nɔfɛ walima non ji yɛrɛ la kulu la o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bubu Sise ye waati min a bɛ premier ministeriya la Soumaïla Cisse ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ye kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ don kelen da kelen si parti ma jɛgɛ a bolo sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye parti yɛrɛ ye k'a kɔli fɛn caman na a ko Bubu Sise de kɛra a sababu ye fɛn min ye k'a to premier ministeriya la lagosi min ye parti sɔrɔ gɛlɛya min ye parti sɔrɔ hali waati min na Soumaïla Cisse ni lajaba y'a sɔrɔ waati min ni Bamaju y'a minɛ k'i se kolo k'ala ka i bɛ k'a la décourager Soumaïla Cisse a yeli ko la wari min kun kan ka sara Bamaju ye joona joona walasa Soumaïla Cisse ka bila ka gɛlɛya don a la Bubu Sise de kɛra a kɛba ye Bubu y'an fa han anw kɔni ye nin dagamana girin k'a nɔfɛ k'a dɛmɛ fukɔrɔden la e yɛrɛ b'a taara cɛsiri kɛ i ko jamana ko don min i b'a fɔ ne Seydou wallahi an ka Bubu to yen a ka baara kɛ jamana ko don Mali sera yɔrɔ dɔ la an ka dɛmɛ kɛ walasa jamana ka bɔ nɔgɔ la i y'a fɔ n ye j'ai été déçu hein i y'a fɔ n ye ayiwa wa jaa cɛ in di maa ye ne y'a bɛɛ ye o n farifara han sɛbɛnnikɛla ko a ko Bubu Sise an bɛ don min na ko bi maa jɛlen tɛ sabula i da bolo fɔ Bubu de bɛna tɔmɔ 2 dɔrɔmɛ na sɛbɛnnikɛla ko a bɛna jamanadenw tɔɔrɔ maa caman bɛ yen minnu kun ye parti kanu n'olu kun ye parti tɔnden ye u y'a bolofaraw ye a bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ni bolo sinna Bubu ma don o don o tuma Bubu kɔni a bɛna to a kelen na sabula maa koloma fɛn fɛn bɛ URD la a bɛɛ lajɛlen bɛna taa ka bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nafoloba de bɛ Bubu kun wari min ni maa b'i yɛrɛ ɲininka wari in bɔyɔrɔ la sabula n'i ye Bubu Sise lajɛ mini dɔrɔn t'a bolo pétrole dingɛ t'a bolo nka miliyari camanba de dasilen b'a kun min kɔni kɛlen bɛ sababu ye an bɛ don min na ko bi URD a maa caman bɛ olu nata ka wuli a nɔfɛ yala parti maa kolomaw cɛkɔrɔba minnu bɛ yen URD kanubaw minnu bɛ yen u bɛna nin filijuguba in kɛ ka parti di Bubu Sise ma wa o ɲininkali tomi bɛ nka min kɔni jɛlen bɛ sigikafɔba dɔ bɛ sen na n'o ye atelier URD yɛrɛ a cɛbalaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛnna min ka Bubu Sise ko in na u b'a ɲɛfɔ nka maa caman bɛ kaba minnu y'u ta minɛ Bubu Sise bolo ni k'a dun baarakɛyɔrɔ in na ani atelier kɛyɔrɔ in na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wuli ka jɔ la bɛɛ bɛ k'a fɔ Bubu Sise jango Bubu Sise yɛrɛ a bɛnkɛ dɔ bɛ yen min bɛ URD la o kɔni o b'a fɛ Bubu Sise kɔni n'o y'a bɛnnikɛ ye o ka ta ka bila parti ka candidat la ayiwa ko a bɛnkɛ dɔ dɛ a tɛna kɛ Moptikaw ka député in ye Sise Nza a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ il était député à Mopti. Ah bon? Bubu bɛnkɛ de y'o ye o. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɔ n'a kɛr'o ye n'o tɛ k'a fɔ ko fanga bɛ Bubu la k'a bɛ se ka URD sebaya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko o kɔni fanga t'a la nafolo dɔrɔn de bɛ se ka se d'a ma ni Bubu b'a fɛ ka kɛ candidat ye hali parti min bɛ yen n'a n'o bɛ surunya dɔɔni o ye ADEMA ye sabula ADEMA ka bolofara min n'o bɛ jɛnɛ Bubu yɛrɛ a b'o bureau dɔ la ye a y'o carte ta ni k'o bila a kun a bɛɛ lajɛlen ye bi ɲɛsigitɔ de nka ADEMA a b'a dɔn k'a fɔ n'a ye da kɔngɔ cɛ min b'a ɲɛ ye o ti da yɛlɛ a ye fiyewu ba cɛmɔgɔ Sangare a banna koyi Abdel Karim Konate en PLP o bɛ da yɛlɛ a ye olu bɛ sɔn ka ADEMA di Bubu ma ko wari b'a kun e taara yɔrɔ jan o tere ta kun voilà Bokari tere ta o tɛ président ye voilà o ye RPM de ye o ADEMA d'accord ADEMA de ko don awɔ d'accord ok i fa to a ma an ba to a ma ba cɛmɔgɔ ale de ye ADEMA président ye kuma ɲɛna ka mandat dafara han an mago bɛ président kura la jɔnni ADEMA ko fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ba cɛmɔgɔ président ayi dɔ kɛ ayi a ma sɛgɛn il vient de commencer
n'amu kɛ anw bɛ taa dɛ parti ye yɛlɛma ye an tɛ a bɛ yɛlɛma adama baasi mɔgɔ cɛ ka pako dɔn Daba Tunkara bala cogo bɛ di Joti Seydou ne bɛ n kelegu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Joli Seydou k'a dɔn a bɔ sɛbɛnnikɛla a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri Joli Seydou k'a dɔn maa ti kɛ ngana ye gansan Joli Seydou k'a dɔn ngana fana mamadi fo ko bilen don Joli Seydou k'a dɔn malidenw k'u hakili sigi diɲɛ fɛn bɛɛ n'a waati don Mali kuranko Mali jiko Joli Seydou k'a dɔn a kalifalen bɛ kamalen min ma n'a y'i diya i bɛ se ka kɔrɔtɔ Joli Seydou nka k'a fɔ a ti nɔbɔ Lamini Seydou Traoré Mali kuranko ngalo ti k'a la bilen namara ti k'a la tiɲɛ de bi fɔ ni kura bɛ tigɛ ka san kelen kɛ a ka tigɛ nka n'a dilanla ko a ɲɛna diɲɛ bɛ wuli kura tɛ tigɛ bilen Joli Seydou k'a dɔn maliden i k'a dɔn an bɛ ka kɔrɔtɔ min ye awa minisiri ye Lamini Seydou Traoré ka baara kɛ i k'a dɔn awa si baara kura kana tigɛ bilen i k'a dɔn a b'o dabali n'o fɛɛrɛ de la tiɲɛ ka fɔ kɔsɛn in na kurantigɛ barika bonyana kosɛbɛ Joli Seydou k'a dɔn sɔɔni kura bɛ kɛ Baki min ye minisiri ye a dun y'a jira k'a fɔ hakaja ni min bi senna Joli Seydou n'an ye hakili jagabɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ ɲinanta ka fisa salon da ye sabula i k'a dɔn a tigɛli n'a nani i b'a ye k'a fɔ waati don dɔw tun bɛ tile kelen jalen kɛ tile fila jalen kɛ kura tɛna Joli Seydou k'a dɔn waati yɛrɛ de b'o kofɔ nka min ye minisiri ye a ye kuma in ɲɛfɔ kabini a bɛna don min dɛ Mali mɔgɔ bɛ kuran na kuranko dɛsɛ bɛ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen na nka tile fila in na kuran dɛsɛ ni kurantigɛ min bɛ yen Joli Seydou i k'a dɔn dɔ de bɛ Mali jɛ i k'a dɔn a taara o den ɲini Korowari min ye Korowari minisiri ye a n'o kumana min ye kɛnɛ ye Mali ka consul ambassadeur ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛnɛ kan Joli Seydou i k'a dɔn minisiri fila u nana sigi ka kuma Lamini i k'a dɔn a ye kɔrɔfɔ bɔ k'a bi tali i k'a dɔn yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen la kuran min ni Mali mɔgɔw b'o la a ko k'an ka dilan joona bɛn kɛra k'a bolo bila sɛbɛn n'i ye tubabukan ta k'a lajɛ u ko 50 mégawatt Joli Seydou k'a dɔn ayiwa o den Mali mɔgɔw b'o de la sisan min b'a to kuran tɛ tigɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko minisiri kɔni ka sɔnnabaliya n'a ka cɛsiri jamana ko don Joli Seydou n'o tɛ n'a y'a ja camancɛ fanga i na nkalon tigɛ i na namara caman kɛ i k'a dɔn kuran nani a n'a nabaliya la Joli Seydou nka n bɛ jamana fɛ n b'a fɛ ɲina san 40 san 100 a ka fɔ ko ne nane de kɛra sababu ye kuran tɛ tigɛ bilen Mali kɔnɔ a ko i k'a dɔn Lamini Seydou Traoré o de y'a ka hakilila ye Joli Seydou Lamini i k'a dɔn Lamini kɛlɛ Lamini Sɛlinde Lamini nin ye Orange Lamini minisiri Lamini o do dɛ Joli Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa a ka taali min kɛra Korowari jamana na ni a ye ayiwa nin baara ninnu kɛ a laban na min ye Korowari masakɛ ye Alassane Dramane Ouattara a taara bandaw ka foli fɔ a ye Joli Seydou k'a dɔn jamana in ye jamana kelen de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn ganabɔ o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san caman bɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la Nam Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le malien Maliden Basiriba n'o ye Yusufu Sangare nin y'a ka sɛbɛn ye Yusufu Sangare ko mun de gɛlɛya b'a fɛ ka bin nin sanubɔ yɔrɔ in kan n'o ye S2 ale ye sanubɔ yɔrɔ ye min n'a sigira an ka jamana kɔnɔ an ka jamanaden dɔw fɛ fɛn min ye san 2007 sɛbɛn dir'u ma k'a fɔ u ka baaraw daminɛ u nana wuli ka jɔ kɛ Sikaso ani Kɛɲɛba ni ka yɔrɔ fila sigi sanu bi bɔ minnu na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɛbɛn ye kundala min dir'u ma san 7 don o tuma fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye u nan'o kɛ nka Ala nana baara sonsoro sabula san 2012 coup d'état min kɛra fɛn min ye ingénieur ye olu ye tubabu ye bɛɛ lajɛlen bolila ka t'i ka jamana kan cakɛda jɔra a ko cakɛda jɔlen o tuma min kun kan ka jateminɛ o de ye suspension ye o kun kan ka kɛ k'a fɔ an ka baara kundala délai min dira an ka sonsoronin k'a la sabula gɛlɛya dɔ nana min bi ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko o ma kɛ a ko fɛn min ye cakɛda in ye n'o ye deuxième gold ye an bɛ don min na ko bi u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye jamana faamaw ye o dɔnnama kama k'u sira taama olu ko a tɛ se sɛbɛnko la bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ jamana la a ye baara jɔ o tuma waati min n'a bi daminɛ an n'an gamɔ ɲɔgɔn ma
sɛbɛnnikɛla ko a ko o sariya kun dara 2012 sariya kura min n'o taara 2020 transition ɲɛmaw fɛ o nana kana fɛn min ye san 7 ye o nana kana permis min dira k'o kun dala ko ye k'a fɔ n'i ye permis sɔrɔ o tuma san 7 i b'o kɛ n'o banna a bi kuraya sɛbɛnnikɛla ko o tuma fɛn min ye deuxième ye n'o ye Mali ka sanubɔyɔrɔ in ye olu ka permis waati furanjɛ la dati nana ban o tuma u nana laɲini cɛmancɛla fanga ɲɛmaw fɛ anw bɛ min kɔ o de ye k'a fɔ anw ka société permis min fɔlɔ min n'o dira ma waati la baara jɔra o tuma baara jɔra k'a kunnama kɛ san hakɛ min ye a y'o fara an ka kunnama kan o bi kɛ sababu ye fɛn min ye baaraw ye an ka dago cɛmancɛla fanga ɲɛmaw kɔni olu ko pɛtu sariya kura min sigira 2020 a b'o sariya de bonya o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye SDZM ye u ye wuli ka jɔ kɛ o tuma sɛbɛn minnu kan ka ɲini taama minnu kan ka kɛ ani nafolo minnu kan ka sara u ye wuli ka jɔ kɛ ni k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan waati mun nana k'u bɛna wari sara u y'a sɔrɔ u ye dingɛ min sen dɛ Kɛɲɛba ani Sikasokaw fɛ yen ko maa wɛrɛ b'o nɔfɛ han k'o bɛ fɛ ka d'o ma i ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ko in y'a sɛbɛkɔrɔ ɲaamina o tuma u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa minisiri min n'a bɛ dugu jukɔrɔ nafoloko kunna u taar'o fɛ yen fɛn min ye conseil national transition kibaruya dar'olu tulo kan fɛn min ye premier ministre yɛrɛ ye u ye wuli ka jɔ kɛ diplomatiw ani ŋaniyanjumatigiw caman bɛ yen minnu da donnen bɛ ko in na fɛn min ye deuxième gold ye u bɛ min ɲini dɔwɛrɛ tɛ sariya kɔrɔlen min bɛ yen hali n'o ma boli u kan o tuma sariya kura min n'o taara olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ kaba k'a fɔ u b'u yɛrɛ bila sariya kura danganiya kɔnɔ o tuma fɛn min ye manto ye o ka k'u ye min bɛ se k'a to u yɛrɛ u ka sanubɔyɔrɔ in kana taa k'u da maa kura min nalen bɛ k'i bolo manabɔ sanubɔyɔrɔ in nɔfɛ dunanw don o tuma yala jamana bɛna sɔn fɛn min ye malidenw ye k'u ka halala bɔsiw la ni ka t'o di maa wɛrɛ ma wa o ɲininkali kɔni tɔmi bɛ an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye sanubɔyɔrɔ in ye n'o ye SDZM ye maa 2000 maa 500 malidenw na u b'o de sara wa o bɛɛ lajɛlen de bɛ baara kɛ cakɛda in na n'a fɔra tile kelen o bɛɛ lajɛlen bɛna bila chômage la k'a ka jateminɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le malien kɔnɔ Yusufu Sangare ale y'a fasiri Jɔji Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 500 36 ye sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni ɲɛgɛ Jɔli Seydou i k'a dɔn min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu ka baara bila Jɔli Seydou i k'a dɔn awa maa ŋaniɲumantigiw ani maa minnu bɛ jamana kanu b'u la i k'a dɔn u sigira ka kuma ni ka ɲɛfɔli kɛ Jɔli Seydou i k'a dɔn a kun fɔra Afrikalo tile 26 ka taa bila tile 30 la baara bilana boloda nka n'i ye kow ta k'u lajɛ min ye syndicat national de la santé action sociale promotion de la famille u k'a ma ko SNSASPF Jɔli Seydou i k'a dɔn u bɛɛ n'a ka hakili ɲuman na jamana jɔ la Jɔli Seydou i k'a dɔn ni gouvernement ye bolo dɔ bila sɛbɛn kɛ baarabila in a bɔra a bolo kan Jɔli Seydou ka sababu kɛ hakilina ɲuman ye ngo n'a ta bɛɛ Jɔli Seydou i k'a dɔn awa réseaux sociaux olu kɔni b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn sɛbɛnni ani kuma bana mininenw na Jɔli Seydou i k'a dɔn kuma lankolonfɔw i k'a dɔn ani awa min kɔni ye baarabilaw o ŋaniyasiriw ye sɛbɛnnikɛlaw ko jateminɛw nana ye k'a fɔ i k'a dɔn awa cɛ dɔ de bɛ nin ko in jukɔrɔ min baara ka nin ko in bɛɛ lajɛlen karabuse Jɔli Seydou i k'a dɔn ale dun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye a taara Gabriel Touré la baara min kama i tulo ja dɛ standardiste i b'o dɔn wa standardiste ayi o tɛ dɔwɛrɛ la allo à qui ai-je l'honneur je vous passe à qui ai-je l'honneur monsieur téléphone mana ci a banna o de ye standardiste ye Jɔni o de dalen bɛ dibi la Jɔli Seydou k'a dɔn o de b'a ka nin ŋanamu wale in kɛ ka hadamaden bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn na a yɛrɛ ka hakɛ kama Jɔli Seydou k'a dɔn a ko a bɛ waati jan bɔ sɔn min kɛra ni jɛ in ma Jimbe Kante Jimbe Kante i k'a dɔn Jimbe Kante de ko don Jɔli Seydou k'a dɔn ale de baara ka nin ŋanamu in bɛɛ lajɛlen jalatigɛ dɔgɔtɔrɔso la wa i sɔnma maa tɛ han ni sɔnma don a fɔlen fili ye nin Jimbe Kante Jɔli Seydou k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ standardiste don a taara dɔgɔtɔrɔso la o baara de la Jɔli Seydou k'a dɔn ale kɔni awa san joli i bi baara kelen na o sisan kɔni nafa yɛrɛ tɛ standardiste yɛrɛ nafa tɛ bilen Jɔli Seydou sabula fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka don ɲɔgɔn na i k'a dɔn don o don karabu kuma ni kala kuma Jɔli Seydou k'a dɔn mɔɔ ɲaami ɲɔgɔn na i k'a dɔn a k'a yɛrɛ kɛ syndicat ɲɛmaa don o ye tiɲɛ ye Jɔli Seydou nka i k'a dɔn baara kɛ ko ɲuman ani baara taabolo ɲuman
o kɛlen ye wajibi de bɛɛ lajɛlen kan a ko commission min n'o sigira sen kan min ye ɲɔgɔn ye min n'o kun kan ka kɛ ayiwa baara caman o kun kan ka kɛ a ko n'i ko ta k'a lajɛ min ye ayiwa santé mɔɔw yɛrɛ ye u bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu nɔfɛ bɛn kɛra a kuma bɛɛ lajɛlen fɔra k'a sɛbɛkɔrɔ jɛsɛya journaliste Seydou i k'a dɔn ni gouvernement kun ye bɛnkan caman kɛ nka i b'a ye k'a fɔ kuma o kuma n'a fɔra ko k'o bɛ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ nin Djimé Kanté in a bɛ wuli i k'a dɔn ka namara ko dɔ senkɔrɔ walima a bɛ taa nkalon ni namaraw kɛ ayiwa fantan naani bɛɛ lajɛlen na journaliste Seydou i k'a dɔn e tɛ dɔwɛrɛ la i k'a dɔn allo a k'i ya journaliste jɔnni bɛ yen fɛ journaliste Seydou i k'a dɔn a y'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka nin ko yɛrɛ de banna sa journaliste Seydou i k'a dɔn cɛ in bɛ min nɔfɛ o de ye kɔsa in na i y'a dɔn syndicat ninnu kɔni u bɛ babali de kɛ a y'a ɲini k'a fɔ ale ka kɛ fonctionnaire de ye sa sabula sandarasiya o bɛ ne ka ban journaliste Seydou i k'a dɔn o ko damadɔ minnu bɛɛ journaliste Seydou i k'a dɔn u y'a ɲininka ayiwa n'e bɛ ta ka kɛ baarakɛla ye e ma dɔgɔtɔrɔ kalan kɛ i k'a dɔn i tɛ dɔwɛrɛ sandarasi kɔ a ko a kuma ale kan a kalannen don foyi a kalannen don ko foutre il a fait une grande école de poste et de télécommunication. Voilà, justement. Mina guno de fie. Journaliste Seydou, il a fait un faux diplôme k'a kɛn'a fɔ ale ye poste et télécommunication kalan de kɛ k'a ka kɛ technicien supérieur ye k'ale ka taa o cadre kɔnɔna na. Faux diplôme. I y'a mɛn o. Subhanallah. Il faisait ça. Mais je te dis, ne t'y quoi? Ngonga mado. Wa ni ka mado, Afrika mai. Ni i jelende, fais dobe kana do ala, n'sei guro bidon. Vraiment il a merde. Et kalani mbado, al na itu abuka sebe, mbado ka fa kalani do. Diplôme Keza, c'est un intellectuel. Ayo base. Akalani mbado. Amungana bisarboy. Journaliste Seydou, amungana na sarboy. Journaliste Seydou dongo do, mo fara ɲɔgɔn kan hali kɔsɛn na, réunion dɔ kun kan ka k'a fɛ, mɔɔw dimina ka dimi, a yɛrɛ y'a dɔn ni mɛn cogo la ni nana ni réunion kɛyɔrɔ la, u laban u bɛ sɔn ka jɔsi, a ma sɔn ka taa. Mais c'est la merde, ouais. Jamana kile i b'a fɔ ko les gens sont tellement méchants dans ce pays. Mais il est respectueux sur les réseaux sociaux. A respecté les mbadi des réseaux sociaux. Mais moi je connais pas les réseaux sociaux. Wallahi ne t'a dɔn. Anga ma sɛbɛ doza a tɔ kuru. Sɛbɛ banna wa? Ka ban a kuma tɔ de bɛ kɔfɛ n b'a malo de. I pa mi deli. Gabriel Touré n b'a malo de. Mi deli. A tɔ kuru. Ayiwa baasi. A tɔ kuru sa mi deli. A fɔ a ye ko. Ni mun ye sɛbɛn ye. A tɔ fɔ. Bon i tun ka nin yɔrɔnin. Ayi sa mi deli dɔrɔn sa. Mi gere dɔrɔn. Mi deli. A ka ɲi de. An bɛ kuma fɛ. Djimé Kanté. Aya sa to te za nga mi kuma fɛ. Ngara mo ni deli. Ni ngu ye sɛbɛn ye. Djimé Kanté ka ayi mi deli. Djimé Kanté. Mi deli sa. Mamado. Awa ndeko kira fi. Mamado. Sandarasi. Ko e ka taa kɛ technicien de la santé. Ni deli ale ni a kɛ sungalo kama mi deli. Nzona. Ni ngu ye sɛbɛn ye. An ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ a ko tun bɛ Djimé Kanté de kan. Seydou i k'a dɔn foli ani tɔni an b'o kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ma dire i k'a dɔn an lamɛnbaa minnu fana bɛ Keri Samba n'u bɔra k'an lamɛn radio Bangu fɛ i k'a dɔn an ka foli ani tɔni bɛ ka ɲɛsin u ma tabarakala Yori Seydou bala cogo bɛ di daba tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako la Basiriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laya Jara ko n'a fɔra k'i k'a to n'i m'a to n'a bɛɛ to n'i kɔrɔ i kelen b'a cɛ a ko fɛn min ye malo bobaraba a tonna cɛ in kɔrɔ Mamadu Sinzi Kulubali patrona ko la k'a binna fɔ ka taa Kolongolo. N ka patron don dɛ. A binna. Patron binna. A binna. A jo b'a la o. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye patronat du Mali Mali nafolotigiw ani Mali bannaw ni juraw olu ka fara ɲɔgɔnna jɛkuluba tɛ wa a ko sama-samali min tun bɛ Mamadu Sinzi Kulubali ani Jajɛ di Amadu Sangare ni ɲɔgɔn cɛ a ko kiri jaabi bɔra k'a bi kiri wɛrɛ tɛ min kɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen fɔra k'a ba sariyatigiw fɛ wa fɛn min ye taa kana taa la bilen Amadu Jajɛ Sangare a kɛra patronat ɲɛmaa ye kalafili min n'o kɛra k'a sigi ɲɛmaaya la n'o kɛra octobre kalo
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kalafili ye fɛn min ye kiri ye ale y'a jira k'a fɔ Bili Haki kalafili in kɛcogo ɲɛna maa min ni patronat ɲɛmaaya ka kan Amadu Di Jaaje Sangare don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin kalafili ye Amadu m'a jɔada koyi Mamadu Sinsin Kulubali min n'o ye président kɔrɔ ale yɛrɛ de kun y'a jɔada k'a fɔ kalafili bi kɛ nin don ye maa minnu ye patronat tɔndenw ye minnu bɛ Gao Tombouctou Kidali Kayi ani Mali fanda 4 fɛ bɛɛ lajɛlen nana bɛɛ nalen suko ni dugusɛjɛ cɛ kulu sina k'a ye ten jama min nana a ye dasumsumuli kɛ ni kalafili in kɛra ta ne bi bi o tuma a sina k'a fɔ ten k'a reportera e bɛ se k'o kɛ cogo di nin maabaw nalen k'a reportera o ti ɲɛ o a bɛ kɛ de sa sɛbɛnnikɛla ko a reportera dugu jɛlen fɛn min ye tɔndenw ye u nana patronat da la dɔw yɛrɛ ma reporteli ko kuma yɛrɛ mɛn olu nalen patronat da la u nana sɔrɔ da sualen bɛ ka gogorow don a la fɛn min ye gardi ye k'o sigi da la nin milliardaire tigiw nin nafoloba in olu nana ka n'u sigi tile kɔrɔ o tuma fɛn min ye kulu ye a b'i wele a t'i maa ka telefɔni ta Segali t'i maa ka telefɔni ta o tuma tɔnden minnu nana olu ko sariyatigiw ma sariya ye mun de fɔ sariya ko n'an nana voter ka kɛ o tuma an ka voter kɛ sɛbɛnnikɛla ko voter kɛra jaabi nana bɔ ka bin fɛn min Amadu Jaaje Sangare a wulila k'i jɔ ni Bilisi niyɔrɔ sara ye kulu yɛrɛ a mana maa caman bɛ yen bɛɛ tɛ Jaaje fɛ n'i y'a mɛn ko bulletin nul maa 17 bɛɛ o kɔni tɛ Jaaje fɛ o ti kulu fɛ olu yɛrɛ taara kala ta n'o kalafili jɛra dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔfɛ fɛn min ye Mamadu Sinsin Kulubali ye a ko ale ma sɔn o tuma fɛn min ye kalafili kura ye ale yɛrɛ b'o doada maaw y'a jira k'a fɔ kalafili kɛra ka ban nka se bɛ n ye min yɛrɛ sago kɛ a donnama kama ORTM kun ye hali Jaaje kunkolo min bɔ ORTM na a ko a bi kɛlɛ kɛ ko ORTM ɲɛma ko k'o gɛn ka bɔ yen kulu n k'a kɔnɔ ko ale ta de ye Mali ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ka ORTM ɲɛma gɛn olu siranna olu ko an da ma s'o la koyi olu taara a yɛrɛ ɲininka min b'a fɛ a y'o fɔ nka a ye kuma min fɔ maa si ma kalatura a ka kuma na sɛbɛnnikɛla ko nana sama u ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ nana wote kura labɛn wote min maa ma taa a yɛrɛ ye maa dɔw de sara ni ka taa wote langolo kɛ a taara procuration fu dilan dɔw tɔgɔ la n'o ye jamana maabaw ye ka taa dɔw ka signature ladege o nana kɛ gɛlɛyaba ye olu yɛrɛ laban pinna a wele bɔgɔ jenne k'a fɔ sigi ka fɔ de kɛra o fura ye a taara jo da a yɛrɛ ma k'a fɔ ale gɛnna o tuma nin seba fila a ko taara da bɔgɔ jenne kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ Jaaje e fɔlɔ de sigira o tuma e ka tɛmɛ ni baara ye san'a ko ɲɛ ka ɲini a ko ɲɛ ɲininen olu ye plainte don fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cour communicatif tribunal la u bɔra yen ka taa cour d'appel la cour d'appel ye jaabi bɔ k'a bi jumado k'a fɔ piɲɛngo ala tiɲɛ k'a fɔ Amadu Di Jaaje Sangare ale de gagnena ale de ye patronat ɲɛmaa ye Mamadu Sinsin Kulubali a binna fo ka taa fɔ ko a kolonkolonna sɛbɛnnikɛla ko Amadu Jaaje Sangare a ka avocat o tuma olu ye kunnafoni dilaw wele sabula ko in kuma cayara jamana kɔnɔ kosɛbɛ a tiɲɛ ye min ye ani jaabi laban ye min ye k'o da diɲɛma kulo kan o tuma wuli ka jɔ o de kɛra dɔgɔkun furancɛ in na Amadu Jaaje Sangare président patronat du Mali Mamadu Sinsin Kulubali ancien président merci adjugé kipan banna o kuma tɛ min kɔfɛ o y'o ye n'o tɛ o kun ko hali bi président dɔnneriya d'a ma ko ayi ne bɛ kɛ président yɛrɛ de ye bon voilà san 5 y'o kɛ ka ban san 5 i y'o kɛ maa dɔ de wulila e sigira e tɛ wuli dɔ tɛ sigi Jɔn Seydou bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le rayon o don Jɔn Seydou k'a dɔn a bɔ groupe Africa Development Solution o don ADS Jɔn Seydou n'o fɔra ka ban i bɛ cɛ kelen jɔlen ye nin ye Maliden ye a wolola Mali kɔnɔ ka mɔ Mali kɔnɔ Samba Bacili Jɔga Jɔn Seydou k'a fɛn den tɛ dɛ député kɔrɔ in sa député Aliman Betayi a fa mi da Cheikhna Bacili wallahi Ala ka hinɛ Allah o den do wa Nzoma do Cheikhna Bacili c'était un bon ami ah bon il était de l'IRD non il était UDD donc Samba Bacili c'est mon fils Jean Seydou Samba Bacili a k'i k'a dɔn awa farafina Jɔn Seydou n'an sɔnna ka da ɲɔgɔn na farafina gɛlɛya ani farafina nɔgɔya i k'a dɔn a fura bɛ Samba Bacili bolo Jɔn Seydou i k'a dɔn a min ye sɔrɔ ye ka jateminɛ kɛ o ko min ma portefeuille projet miliyari 5 dollar wari i k'a dɔn o bi sɔrɔ nin jɛ kelen bolo Jɔn Seydou i k'a dɔn min ye dɛmɛ ye farafina jango yelenko Jɔn Seydou i k'a dɔn o n'a damada ka taa se barragew ma Jɔn Seydou
di k'a dɔn ani cakɛda wɛrɛw a ko diɲɛsegin naani jamana kan min ye Bacili ye Samba ta Samba a dɔnnen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten Cheikhna Mawula Chamor Bacili fɛ i k'a dɔn o den don yɔrɔ sedi a ko n'i y'a ta k'a la jɛkulu min sigilen b'a bolo groupe ADS yɔrɔ sedi k'a dɔn u k'o de ma ko Sulektra ani maabaw de bɛ ɲɔgɔn bolo min ye Akon Lighting Afrika yɔrɔ sedi k'a dɔn diɲɛsegin naani maabaw ani dɔnkilidalabaw ani sebaatɔw yɔrɔ sedi k'a dɔn cakɛda in yɛrɛ bolofara sigilen bɛ Mali kɔnɔ a ko maa 1000 ani maa 750 yɔrɔ sedi k'a dɔn ayiwa an bɛ donni minɛ ko bi yɔrɔ sedi k'a dɔn yɔrɔ 1000 ani yɔrɔ 775 u kelen bɛ ka projet in cɛri o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ sedi k'a dɔn solaire i k'a dɔn n'o ye yeelen courant yɛrɛ tali ye k'a bamayɛlɛma yɔrɔ sedi k'a dɔn Sulektra i k'a dɔn a bɛ se nin ko in na kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ duguba dugumisɛnnin fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ sedi k'a dɔn u ka dɛmɛ ni dɛmɛ talen bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a ko se b'a ye min ye dabali ye a bɛ Samba Bacili bolo yɔrɔ sedi k'a dɔn jamana in i k'a dɔn yɛlɛmaliba k'a don Mali kɔnɔ a se bɛ Samba Bacili a bɛ se ka kɛ yɔrɔ sedi k'a sababu kɛ a bolomadɛlɛ fɛn minnu kan a ko dɔnniya yɔrɔ sedi k'a dɔn a wa dɔnniya kura minnu bɛ yen bi n'o ye kura ye n'o ye ka bama yɛlɛmali kɛ yɔrɔ sedi walima i k'a dɔn babiliw dilali a ko damanda min se bɛ Samba ye Samba ta Samba Bacili jɔnka Bacili yo daba denkɛ ayi c'est mon petit frère c'est ton petit frère n dɔgɔnin don a fa kun ye ne terikɛ de ye o ala n ko kana an fa dɔgɔ ta a cɛkɔrɔba ni bɛɛ kun ka di justement a t'a yɛrɛ bonya maa ma voilà a ka kɔrɔ ni ye siɲɛ pewu voilà mais a b'a fɔ ma dɔgɔ voilà a b'o fɔ bonya kama an fa don o muso na o voilà an fa don o tuma Samba y'an dɔgɔnin ye Samba y'an dɔgɔnin se b'a ye fɛn b'a bolo banna don wallahi se b'a ye ani maa dɔgɔnin kɛra fɛntigi ye ani ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi yɔrɔ sedi awɔ e b'a dɔn de n'a a ɲɛ f'i ye de an karamɔgɔ bila anw ni IBK ye taali min kɛ Faransi yɔrɔ jamana homme d'affaires bɛɛ tun bɛ yen an ye ɲɔgɔn ye anw bɛ hôtel min na Isu Nturu bɛ to ka jigin hôtel min na Faransi an b'o hôtel la an ɲɔgɔn ye sɔgɔmada fɛ n ko Samba n ko Bacili jɔka kɔrɔfɛn t'i la Samba a ko Samba sɔɔni an ye ɲɔgɔn ye tuguni hôtel bɔda fɛ ko Samba Bacili jɔka siɲɛ 3 tile 1 kɔnɔ bi gira a kan Jean Sodon laminani kɛ cogo in ani jaabi cogo a fɛ a ma diya n ye naani nana n ko Samba n t'i fo bilen wallahi billahi n ko Samba n'an ye ɲɔgɔn ye n t'i fo bilen n ka mɔgɔ foyi tɛ s'i ma diɲɛ dugukolo sanfɛ fo ka taa diɲɛ ban i fa ye ɲumanya de kɛ ne fa ye sabula ne fa ka mobili fɔlɔ sɔrɔ Cheikhna i fa de y'a di ne fa ma n bɔra k'o ɲumanya de boli k'i nɔfɛ n'o tɛ e yɛrɛ tɛ ne ka foyi tɛ s'i ma Ala kibaru a ye n wele a ko kɔrɔ a ko kɔrɔ i bɛ yafa ma ne fa y'a fɔ n ye n'i kɛra ɲamakala ye i ka farinya ni ne fa kun taara hɔrɔn min ka so n'i ye da sigi a bɛ na da sigi a kɛrɛfɛ o bɛ kɛ jeli cɛmɔgɔ y'o kɛ dɛ n'i y'i ka dumuni da sigi k'i bɛna a fana a yɛrɛ bɛ na da sigi a kɛrɛfɛ n'i ko cɛmɔgɔ a kɛrɛ de a b'a fɔ ayi n jatigikɛ n'an ye e ka ta in dun n'i ka n'a kɛra banfɛn ye ne ka naani an b'o fara a kan ha cɛmɔgɔ jeli cɛmɔgɔ nka nkurunko ye sajɛ wolo funɛjigi de y'a fɔ ɲɛna ko ba cɛmɔgɔ deli la k'i ba ngɔni fɔ ma Segu waritigiba dɔ ye k'ale ka ngɔni tɛ foyi o kɛra ha cɛmɔgɔ i jɔn ka nin maana laban ye Samba ka maana nka e ta ye ka ngɔni an bɛ ngɔni fɔ hali waritigi bɛɛ ye waritigi jumɛn an ka ngɔni bɛ fɔ hali jɔn ye nkurunko ma sajɛ wolo de n ko Samba ma n ko n t'i fo bilen yanni diɲɛ wuli cɛ n'an bɛnna sa i ka juru tɛ n na i fa kun ye ɲumanya caman de kɛ ne fa ye n b'a fɛ k'o juru dɔ de sara nka i yɛrɛ tɛ maa ɲuman ye a y'i yɛrɛ ma kɛ lajɛ a y'i tunu kan a ko kɔrɔ ye bi sabali a ye 2500 euros di yan pop la hawla wala quwata 2500 euros a ko i bɛ yafa ma ko de ka ca kunkolo la ko ne y'o dɔn Bacili jɔka n ko ne kun y'o dɔn 2500 euros a y'o di yan
sufɛ an bɛna a ye 1500 euros di yan o dugusɛjɛ an bɛna a ye 1500 euros b'i kɛra i fa ye ko jaa ne de kun fililen don samba ta samba dabade kun filila ne de kɛra fa ye bacil jɔga sulu jɔ b'a bolo awɔ Cheikhna Amala de don a kɛra fa ye a kɛra fa ye tɛmɛna fa in na dabadara ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le témoin parce que n'o ye A Keita ye nin y'a ka sɛbɛn ye Alu Keita ko ni maa min ka kurusi wo sualen don i kana yɛlɛ jɛlenya jiri la n'o tɛ i malo b'i ye a ko ACI n'o fɔra o bi dugukolo ko maana a président directeur général kɔrɔ n'o ye Mamadu Cɛni Konate syndicat n'o ye baarakɛlaw ye u laban bɛ ka a malo yɛrɛ diɲɛ na an bɛ don minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Cɛni Kulubali a gɛnna ka bɔ cakɛda in na n'o ye ACI ye sabula baarakɛyɔrɔ ye a ma se k'a lawuli fɔ maa wɛrɛ de kana min bɛ se ka cakɛda in redresser nka Mamadu Cɛni Kulubali waati laban in na an ka radio so dɔ sanfɛ a da ka di beleke i b'a fɔ jɛgɛji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna a taara kuma minnu fɔ k'i yɛrɛ lajɛya ni k'i yɛrɛ kɛ maa ɲuman ye syndicat maaw ko mini a bɛɛ kɛra anw sigilen de ɲɛna o tuma e b'i bana biri jɔnni ɲɛna an bɛna a gindo bɛɛ lajɛlen poyi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mamadu Cɛni Konate a bɛna cakɛda in dala waati min na o y'a sɔrɔ tiɲɛ don gɛlɛya bɛ nka Mamadu Cɛni Konate a nakun de kun ye ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen nka a dɛsɛra fɛn minnu fɛ dɔwɛrɛ tɛ sabula ale yɛrɛ nana natabaya wari dunko juguya ani fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ k'o salo ka taa a ka tunɔna o kɛra ale yɛrɛ jogo ye min ye cakɛda yɛrɛ tɔ sugusuguma ni ka taa bɔ k'a bin sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ terrain caman bɛ minnu feerela minnu n'olu nafolo taara ni k'o don sira dɔw fɛ k'a sɔrɔ sira ninnu jɛlen tɛ i n'a fɔ Bank of Africa o ka terrain min bɛ yɔrɔ dɔw bɛ o nana ka na feere sefa wari miliyɔn 120 agence n'o ye ACI a y'o feere concurrence mako la nka maa min bɛ n'o y'o baaraw fana kɛ o ye Mamadu Cɛni Konate yɛrɛ a masurunama ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ACI ka lotissement bɛ Kati Samangebugu a yɛrɛ bɛ a ye nafolo caman kɔni dun ye sabula miliyɔn 100 miliyɔn dan o wo yera nɔfɛ baarakɛ yɔrɔ dɔ la min kɔni bɛ n'o ɲɛmadɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi a y'o kɔni da k'o di dɔ ma k'a sɔrɔ fɛn min ye sariyatigiw ye o kun ye jo di ACI ma kaba o tuma Mamadu Cɛni Konate a ye wari in di mun na a ta b'a la wa cakɛda in yɛrɛ ye ale ka maa ye o ɲininkali tomi bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi Mamadu Cɛni Konate a taara waati min na o ɲɛna koyi sabula cakɛda in n'i y'a mɛn dépôt de bilan o ye ka tile kɔni kɛ ka da sɔ ani ka tile kɔni bila i kun o de tun bɛna kɛ ACI la sabula waati labanw na miliyɔn 800 ani miliyɔn 50 o kɔni o yera Mamadu Cɛni Konate kɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a mɛn escompte o de kɛra a fɛ sɛbɛnnikɛla ko o nafolo in o bɔra hôtel dɔ la min ye hôtel du Mali ye o wari kɔni o bɔra yen sɛbɛnnikɛla ko o ɲɛma tununa a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye centre commercial ye fɛn dɔw fana kɛra ye minnu kɔni n'olu cɛ ka jugu kosɛbɛ olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin nafolo ko gɛlɛyaw ani nin wari tununko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye cakɛyɔrɔ in ye k'a bilisa ɲami fɛn min y'a sɛbɛnko ye k'a bɛɛ lajɛlen don galama na Mamadu Cɛni Konate a kɛra ale de tile la sabula ACI 2000 o ka yɔrɔ minnu bɛ Sulemanibugu yɔrɔ caman bɛ minnu feerela ka sariya sɔsɔ minnu n'olu feerela sufɛ ka wari minɛ tabali jukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u feerela sɔngɔ min na ka papier k'u la a n'u sɔngɔ yɛrɛ ye min ye o n'o cɛ ka jan kosɛbɛ o tuma Mamadu Cɛni Konate kelen yala ale kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen de sara wa sabula ko kɛra minnu ɲɛna n'olu dadilen bɛ ale bɛna bɔ ka kuma k'i yɛrɛ lajɛya yala a bɛna dimi don olu la sɛbɛnnikɛla ko ACI PDG kɔrɔ in Mamadu Cɛni Konate n'a ka kegu bɛɛ a kun kan k'i dadi fɔ ka s'a ka saya ma sabula nin t'a kuma jukɔrɔ ye ale yɛrɛ bɛ fɛn min y'a ka yuruguyurugu ye o dalen bɛ kɛnɛ kan sabu kasajugu caman bɛ min b'a nɔfɛ n'o b'a to a man ka don jamana a kan ka to so kɔnɔ de ni k'i dadi ni ACI ko kuma wale jɛlenya ko kuma fɔra jamana kɔnɔ maa bɛɛ bɛ wele nka ale Mamadu Cɛni Konate sen d'a la maa min y'a sɛbɛn o de ye le témoin ye A Keita ale ka fasiri don Yɔni Sedu k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Yɔni Sedu k'a dɔn sunkalo timɛ ko ɲuman Ala k'a di an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma Yɔni Sedu k'a dɔn Burapele ani Sedi u labɛnnen bɛ farikɔnɛjɛ kama surafana t'o ma dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 bɛ kɛ nin gafe kelen kan ingénieur des ingénieurs Jɔni Mamadu Nama Keita n sen t'o ma fɔlɔ sa i kɔrɔtɔ mun an ko manaden jɔn ingénieur kɛ a ti ya de Mamadu Nama a bɛɛ pɔn dilan la u ka dugu la a taara u ka dugu la
ne y'a ye a kɛmɛ ka kububa dɔ da n ko a kana bɛɛ da u ka dugu la dɛ ballon bɛ anw yɛrɛ fɛ yen Basabugu a ka ballon caman ni maillot caman d'a ma ka wari d'a kan an yɛrɛ bɛ taa ballon ta mais Basabugu aw ka terrain 7-7 de don terrain min b'aw ka dugu in na yen nɔ a mana ja hali ni fɛrɛ don 11 joueurs se ka fɛrɛ de don hali ni dukɛnɛ don hali ni bɔnkɔnɔna don an b'a ta ayiwa an b'a ta Jean Sodi ka dɔn ayiwa min ye foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma janko ayiwa Amérique Grand Sila ale bɛ Amérique jamana na an ka foli ani tanuni bɛ ka ɲɛsin a ma i k'a dɔn ayiwa min ye waati kɔni a tɛnkura kana ɲinɛ dɛ Docteur Soumaré médecin chef centre de santé de référence de la commune 3 je m'en fous Soumaré kɛra faama ye sisan koyi attention Fama dosi hali ni Soumaré kɛra directeur général de la santé ça revient à la même chose se ka wari di wa a b'a bɛɛ kɛ kuma ni yɛlɛmisɛnnin ye ten Soumaré ka wari dun man di dɛ Soumaré taara lajɛ kasobonba la a ye wari di o a taara lajɛ a taara lajɛ a ye wari di a taara ni dane ka ye ça j'imagine Jean Sodi ka i ni da di yaza o i b'i da di i ni da ka di cogo min i ni da di yaza a taara i da sago fɔ ne ma n ko wari di yaza i ka taa Jean Sodi waati dafara i k'a dɔn awa Gibson control ale bolo de tun bɛ nɛgɛla surafana t'o ma dusu in na ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ Soumaré ko sukaro bɛ na dɛ il t'a envoyé un SMS il vient d'envoyer un SMS dis-lui qu'a kɛ on veut une tonne dis-lui d'envoyer ça en orange a kana nani suguri a k'a kɛ wari a k'a kɛ Orange Money c'est plus vif on a eu tellement de sucre maintenant a k'a ta kɛ Orange Money an bɛ taa sogo san voilà a ka Orange Money in de ci a kana nani suguri dɛ o ka suma Jibi bita an b'a bila yan i k'a dɔn ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sago kɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali journal Sodi k'a dɔn Ala ka sunkalo temɛ ko ɲuman d'a ma k'a musaka ko nɔgɔya amina mɔgɔw k'u hakili to a la Usaz Bare k'a dɔn a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na silamɛw nɔfɛ ta ko don mɔgɔw ma b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ Usaz Bare i k'a dɔn i k'a wele min ye arajo jɛka fɔ mɔgɔw wele u k'a da Bare tulo kan i ka dɛmɛ in di a bɛ k'i ma ayiwa sini ɲɛsigi ye Jean Sodi k'a dɔn ayiwa min ye Gibson control ale bolo tun bɛ nɛgɛ la Jean Sodi daba tungara wa salam